Ah, j'ai écrit ça, et il y a pas pour une seconde polo. Normal, ça va. Va pour bismillah. Normal. Il va pour Bakary. Depuis aller Nieda. Famali Fantante Classe. Oui, tiens, mais Bibina. Véouti, ça ira vitre fumée. Ni sera pour le souma danger, car on sera la blague. Regardez-vous, blanc. Car on m'a modèle m'accroît. Mais avec bon. Et que V8, bien c'est que V8 ça. Oui, mais Jamana be yoromina. Et V8 sont là. Oui, mais Jamana be yoromina si lui era ko insécurité bi. Et kon maro jadi wa fa tum la tir bon match mo kon terrorisme V8 se buyo. Ndrege. Observe V8 ça ga doa kono ka vitru mais sera betiga oui. Tout ça ko ma yoro la. Million mobile ko ni fantante kele. Oui, mais terrorisme be so ko sa. Abubolo. Ah, mais non la sens ça ga danger kala ka te tout la te mais. Aywa, o mani. Ah, donc ou ka vérifier vitri ka fumer la choko vi akera V8 choko. Fanga de terre, vite fumer on a dit si c'est pas c'est interdit. Ah, bon ou ka jatemine. Aywa. Bede kele no ka kesi sa. Ala ka klima ndaw. Ami. Ken yare mba fo ni clé. Ay. Mi clé bo ka bon. Awa mais awa clé ko bole no sa me kana. Ah, sa me kana. Enya tene nyingi na donia. Ah, clé bo ni bole lo. Là ko ni dugu jara clé bo. Amba mze ka fo ni clé mais comme fala faciala. Wati kolo amba fo ni so ko ma ni wulani shu. Amboto wati la mais clé bo ka ba. Amse ka fo ni clé. Donc ko ni dugu jara do amse ka fo ani clé fo ka clé bi. Bamano ko ni sosoli fajiri clé che ko clé de mo. On est tiens. Ah, bamano ko te ko ni clé bo solde o. Tiens. Ah, oui tiens. Padia. Señare. Ko jiye ni ba feke jiye famu ko ka ta yoro sabala ko ni taro yoro sabala bi jiye famu. Sigatala. Sigata ibo yoro sabala. Kaburu emuna. Indara kaburu la. Itara kaburu ni sele fenga nunu eki nyokona odi dale makoro. O kaya ga ekili do dima. E ba foko jiye te foye. Docteur So. Ni ba Docteur So awo. Mani makola. Eni dogu be sira ku be tige doye folo la. Nga bi ta sura bi wotoro ko ad nyokona wore de be ka pousser. Donc e ba foko foti kenyabo. Foti kenyabo. Awo. Sabana. O bora ngono. Kasobongo. Kaso vala. Ni tara kasola. Ka chefaruye. Ku che ngone be ku garder. Fama koro. Kuye. E ba soro ke yoro ko soro. Amado ko soro. Donc ala kan gisi. Ami. Ni yoro sabani. Ala kan giso yoro talle jona. Ay de ante kisi kele magoy. Ajme. Saya. Sino ko ni kaburu ante kiso mara. Am se ka fo ala ko wakati janyadi. Ko mo ko te kisa le fay bawo. Ko du kolo munyu de. Ko bi tama ka bi pamba ti fo fa bi kono ni nana habi dadu ki ka so. Ko la tal fa be ja ebo kale la. Mais ale baro ila ba ale de o. Ila ba ale de. Donc na yo famu. Ati kanala anti sonni man di jeni ango double. Ouais, chere la. Chere la. Adama de. Ika bla ikuna inana imoko nyondo de bolo wa be segi imoko nyondo de bolo. Voilà. Ko dinye franche jume ko bamuna ni kasange. Ibna mabu itaki bambu setala awo. Eta to mabi kasange katani awo. Voilà. O flado mane. Ko daire jume. Ko la hara kaburu de ma sola bain. Sanga so nyumanu be galo amboni beto ni sara machiti ubtani kana siga. Maître fla. Ambo chechi ki dal halite anti jan ami jende. Voilà. Qui d'aille kere. Bon, imaginez, moi avec un nyogon faka hectare ni fenga ou no faire. Fudo. Fu falak. Ou même ça katya. Dinye bo chokola. Na mo famu. Na atibe na ya famu fona. Alhamdulillah. Ba fo bismillah. Normal. E ami do nyona bi. Talata. Septembre kalo kile mukan. Amugan. Samba fla le ni mukan ani fla. Tubarakalla. Aywa. Eneni fla fana be. Awo. Ata. Ha, kala fla koy. Famba fla, ani fla, ma fla. Odewa. Oro. Ami dogo kun tile fla na fana. Tile fla na do awo. Odewa. Oro. Aywa. Lesor ambota we façon ka fasiri akoni. Lesor kuma le no feminga odi anga douanyo. Olu koni jabala kura koni soro. Jabala kura ko fole a jole no yoro min kan ni oye duglo ko o koni metalike hectare bisaba koni na. Baraw koni kolomo karli o kera chama chafaga nyamgo koni fe kunungo ni colonel Asimi Ngoitae. Ayera ka fo ni soko fole ko niveau duru koni do ko R+4. Yera ka fo ko bureau keme ale ni binani ani wolonvla o debe akonnana.
salle de conférence fila o be a kɔnɔna na fo ka taa se salle multimédia o kelen bɛ a kɔnɔna na ascenseur fila o be a la o yɛrɛ ascenseur de secours ye min tali kɛ fɛn kɔrɔmara yɔrɔ ni olu ye salle d'archive ye o kelen bɛ a la fo ka taa se cantine o fɛnɛ kelen bɛ a la a yira k'a fɔ ko a musaka kɔni tari jɔ sefa wari miliyari 5 la min ni a wari bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra faso ale kɔni jigiɲɛ kɔnɔna na Essor ale ka laseli do hali bi ani Essor bɛ to ɲɔgɔn fɛ Maître Muntakatal ale ye laseli kɛ ka yira k'a fɔ ko an bɛ se ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ wasa ka se ka bɔda ɲuman kɔni sɔrɔ cogo min na Essor ale ka laseli do le reporter ka laseli ye jumɛn reporter ale kumalen no fɛn min kan o de ye Bubakara Karamɔgɔ Kulibali ale ye laseli kɛ ka ɲɛsin camancɛ fanga mɔgɔw ma ku kɔni ka ɲi ka an bɛ wagati min na ko sisan ko wulikajɔ min kɔni ne a bɛ seginna k'u ka ɲi ka continuer o sira fɛ k'u ma ɲi ka u bolo jigin kuma si reporter ale ka laseli do hali bi ani reporter bɛ to ɲɔgɔn fɛ Mali ale ni Banque africaine de développement olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔni hukumu kɔnɔna na Mali ale projet kɔni financement hukumu kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko dɛmɛ kɔni bɛna don Mali ma ni sefa wari miliyari 200 ale ni 40 kɔni o ye reporter ale ka laseli do. Tabarakallah, le reporter Angobla, l'indicateur de renouveau. Indicateur de renouveau a meta point jekaw olu fe no kena ko hukumu kondana luka lafsalton flamnu konibe amagati mina iko sisa ko olu konibe ka continuer ni uka nisongwa ira koniye point jekaw olu bara ali bi ani indicateur de renouveau beto no fe la kana balia ko ta fanfela la sisa amta kele kaw olu fe no ko ni dugu ko folen koni bamanci wale kebo koni kembe ka menansi konta ka usagere ni oye bagabagali wale oye alibi ani indicateur de renouveau beto ɲɔgɔn fɛ metalike centre d'instruction min be ni oye Bubakar Sadasiye kulikorokaw olu fe no ko fintigila ka kuraw koni la beneno wasa ka dɛmɛ koni ta ka ɲɛsin faso koni ma indicateur de renouveau alibi ani abeto ɲɔgɔn fɛ metalike Bakangolo ale fereli kɔni ko ale kɔni kɛmɛ business ɲuman kɔni ye Bamako an bɛ wagati min na i ko sisan indicateur de renouveau ale ka laseli do. Tabarakallah, les échos b'a fɔ wele les échos ale kumalen no fɛn min kan o de ye ko kunungo ni o bɛnna tɛnɛ septembre kalo tile 19 san 2022 cour d'assises ale kɔni ka session fɔlɔ olu baaraw kɔni dayɛlɛnna a yera k'a fɔ ko affaire min kɔni bɛ a kɔnɔna na o bɛ t'i jɔ affaire 176 la yera k'a fɔ n bɛ tali kɛ maa minnu ni olu kɔni bisikilen don ni olu ye accusé ye o bɛ t'i jɔ 170 o la les échos ale ka laseli do. Ni ye les échos bila informateur lajɛ dɛ informateur ale kumalen no fɛn min kan MINUSMA o hukumu kɔnɔna na alimaw olu ka fintigilakan minnu kɔni bɛ a kɔnɔna fanfɛla na wagati min na i ko sisan ko olu kɔni ye u ka opération kɔni ɲɔngiri fɔlɔ les échos ale ka laseli do hali bi ani les échos bɛ to ɲɔgɔn fɛ metali kɛ o ni mɔgɔ olu ka ɲɔgɔn lajɛba ta ko 77 min ni ale baaraw kɔni ka ɲi ka kɛ n'o ye 77e session o baara minnu ka ɲi ka kɛ ko colonel Ablaye Mayiga ale kɔni bɛna taa ni Mali kɔni ka kumakan kɔni ye ni ɲɔgɔn lajɛ o kɛnɛ kan informateur hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ kulu minnu bɛ n'a olu ye député kɔrɔw ye n'o ye les ex-députés de la 6e législature ni o yɛrɛ bɛ tali kɛ député minnu ni olu kɔni k'u elila Ibirika ka fanga kɔni bin wagati minnu ni olu ye kalo 3 kɛ olu kɔni ye fara ɲɔgɔn kulu kɛ ka kɛ kulu kelen wasaw ka laɲiniw bɛ se ka sabati cogo min na o de hukumu kɔnɔna na k'u kɛmɛ ka ɲɔgɔn lajɛ dɔ kɔni boloda septembre kalo tile 24 natɔ a bɛna kɛ babɛnba la walasa ka se ka jɛmu fanga ɲɛfɔ mɔgɔw ye cogo min na hali bi ani informateur bɛ to ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa kanam kɔnɔna na yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la AMO fanfɛla la ko fura dɔw kɔni u ye olu bɔ AMO la o de hukumu kɔnɔna na kanam fɛnɛ mɔgɔw olu bɔra ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye kun jumɛn de la fura ninnu bɔra a la. Mali Tribune ale kumalen no fɛn min kan o de ye Côte d'Ivoire finitigilakan minnu kɔni minɛnen don an fɛ yan
binani ani kɔnɔntɔn kuno muso saba olu kɔni labilala ka bɔ a la ye wagati min na ko sisan binani ani wɔɔrɔ do Mali tribune a yira k'a fɔ ko Mali ale bɛ ka taa n'a ye kiiri taabolo fɛ ko Côte d'Ivoire kɔni bɛ ka essayer ka baaraw kɔni kɛ ni politiki sira ye Mali tribune ale ka laseli do. Ayiwa an b'a kuncɛ nin ye Tamani. Tamani kan bɔra a ko di. Tamani ale kumalen do fɛn min kan o de ye ko colonel Duru olu ka jamana maracogo ko leçon do ko min ni a ka ɲi ka kalan mɔgɔw kunna. O ka jamana maracogo o ye leçon ye. Ayiwa tubaarikala na an b'o leçon bije. O tɛ wa ko bɛ cogo di. Ko ka fisa. Ko ka fisa jamana bɛ cogo di. A ba sigilen do fɔlɔ. A ba sigilen do fɔlɔ. Tubaarikala. Jamana ni ko an bɛ semaine nationale de la réconciliation. Réconciliation kɔrɔ di. Réconciliation kɔrɔ di bamanankan. Réconciliation. Ka yafa ɲɔgɔn ma. Ka yafa ɲɔgɔn ma. D'accord. Sisan jamana ni marabaga yɛrɛ de y'a cɛ. Jumɛn? Jamana marabaga yɛrɛ jamana cɛ. Cogo di? An bɛna o cogo de fɔ ye fɔlɔ fɔlɔ. Jamana tun ye kelen. An tun bɛ ɲɔgɔn taama. An tun bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Waati an ye hɔrɔnya ta. Gouvernement fɔlɔ mun tun bɛ Modibo tɔgɔ la. Donc ale ye fɛn mun kɛ o i b'o dɔn wa. D'abord pour que jamanaden ka ɲɔgɔn dɔn. Jamanadenw ka jamana bɛɛ dɔn. Jamanadenw ka taa jamana bɛɛ yɔrɔ la ka ɲɔgɔn siya dɔn. O tun bɛ semaine nationale de dilan. Semaine nationale kɔrɔ di. San o san. San 8 ni Modibo y'a kɛ fanga la. Mali bɛ denmisɛnnin ninnu bɛ ɲɔgɔn ye. Région o région a cercle denmisɛnnin bɛɛ bɛ na région kɔnɔ. U bɛ sélection kɛ. U bɛ théâtre kɛ. U bɛ danse kɛ ka solo kɛ. U b'u ɲɔgɔn ta ka n'a Bamakɔ yan. N'u nana Bamakɔ yan u b'u bila école la. U bɛ région bila fila saba denmisɛnnin b'u ɲɔgɔn dɔn. An bɛ ɲɔgɔn culture dɔn. An bɛ ɲɔgɔn seko dɔn ko dɔn. Ɲɔgɔn tabiya an b'o dɔn. Ɲɔgɔn taabolo ani ɲɔgɔn kalan an b'o desi. Denmisɛnnin bɛ badaya teriya kɛ a la. Jamana ɲɛmaaw fana bɛ mɔgɔw dɔn. O tun bɛ kɛ yan. O tɛ fɔlɔ yan. N'i ye foroba baarakɛla ye. San 3 u bɛ aw yɛlɛma ka taa san 5 la. O bɛ n'i ye bamanan ye o bɛ taa n'i ye kɔrɔbɔrɔ dugu la. N'i ye kɔrɔbɔrɔ o bɛ taa n'i ye bamanan dugu la. N'i ye bobo o bɛ taa n'i ye fula dugu la. N'i ye fula o bɛ taa n'i ye maraka dugu la. Donc jamanaden tin bɛ don ɲɔgɔn na. E bɛ taa yɔrɔ dɔw la. E b'o u taabolo u tabiya u taabolo hali u kan. Ka kan awɔ. I b'o dege. O tɛ wa. O filanan ye jumɛn. I b'i ka faso dɔn i ka faso dugu e yɛrɛ b'o dɔn. I bɛ se k'o kuma k'a la. O sen fɛ. Badenya terikɛ donna baarakɛlaw cɛ. Ne hakili b'a la waati min na an tun bɛ Tombouctou. Ne bɛnkɛ den pasera DEF la u nana ye lycée technique la. Ale ma deli ka n'a ye a ti maa dɔn. Mais k'a to Kayi ale n'a terikɛ dɔ karamɔgɔ tun bɛ Kayi ɲɔgɔn fɛ. O de bɛ Bamako. A y'o wele ko bon an denkɛ pasera. Maa tɛ n bolo ka nana ko i ka nana ye. Donc a n'a lycée kɛ a terikɛ ban. Voilà. Ale ni o ɲɔgɔn dɔn Kayi de. Kayi. Parce que u ye école kɛ ɲɔgɔn fɛ. Voilà. Bon o dɔnniya ma kɛ jigiya ye denkɛ in ma. A kɛra jigiya denkɛ ma. Donc o de tun bɛ kɛ. Maintenant école fana o waati na. Ni passera Tombouctou n'i b'a fɛ ka lycée kɛ Bamako bɛ na n'i ye. N'i ko i bɛ taa lycée kɛ Sikaso u bɛ taa n'i ye. Donc école karamɔgɔ fana u bɛ Senufo ta u bɛ taa n'a ye Tombouctou. I b'a sɔrɔ école karamɔgɔw mun bɛ Tombouctou u si tɛ Tombouctou ka ye. Tombouctou ka u bɛ n'a ye Segu Kayi. Kayi ka u bɛ taa n'a ye Kidal. Kidal ta u bɛ taa n'a ye Kayi. Donc jamanaden tun bɛ don ɲɔgɔn na. N'o don ɲɔgɔn na ten voilà. Jamanaden kanu tun bɛ anw. I y'a faamu. Jamana tun bɛ taama o cogo la. Maintenant a y'a sɔrɔ hali kalan na. Tronc commun de bɛ yen. Tronc commun. Première année. N'i taara lycée la 10e année commun de bɛ yen. N'i taara INA la première année commun de bɛ yen. Aw bɛɛ bɛ fɛn kelen kɛ. N'aw taara 11e année. Bɛɛ b'i ka sira. Donc jamana tun bɛ o cogo la. I y'a faamu. Ni vacances sera u bɛ billet d'i ma i bɛ taa vacances kɛ. Ni vacances sera fana. N'i fa bɛ Tombouctou k'a sɔrɔ e Bamako. U b'i ci i fa fɛ i bɛ taa lajɛ i fa bɛ baara kɛ yɔrɔ min na. E bɛ taa dege o la. Donc o de tun bɛ kɛ faso la. Mais sisan o bɛɛ de tiɲɛna. I y'a faamu. Donc depuis nin tiɲɛna. K'a taa o fɛ sababu la. I b'a sɔrɔ bamanan caman
maraka caman selifo caman ye kɔrɔbɔrɔ furu u ye fula furu parce que u sigiyɔrɔ min na u sigira voilà i bɛ taa baara la depuis cɛ kana nama a bɛ don ɲɔgɔn na wo donc mɔgɔw donna siya donna ɲɔgɔn na o de kama on est devenu un peuple ethnique et multiculturel donc o de politiciens tun b'a fɛ ka o de tiɲɛ an bolo sisan e ma je hali docteur ni ye docteur ni sage-femme ko ka taa Tombouctou sisan u tɛ taa fɔlɔfɔlɔ fa t'i la n'a ye mitra i bɛ taa donc i bɛ taa sɔrɔ enseignant dɔw école dɔw bɛ yan enseignant fila b'u kɔnɔ saba b'u kɔnɔ tandis que yɔrɔ dɔw bɛ yen hali kelen t'olu kɔnɔ mais n'a fɔra k'u ka taa u tɛ taa dugu dɔw bɛ i b'a sɔrɔ hali sage-femme kelen tɛ mais a badenw bɛ ɲɔgɔn kan yan f'u b'u sigi ka baro kɛ alors que manque bɛ yɔrɔ dɔ la école karamɔgɔ b'o cogo la docteur so b'o cogo la donc Mali bon mɔ de y'an ka faso cɛ donc n'an ma segin o ma dɔw bɛ baara kɛ fo ka taa retraite la o tɛ bɔ Bamakɔ o tɛ bɔ Bamakɔ o cɛ u bɛ baara daminɛ Bamakɔ ka taa retraite la k'u to Bamakɔ yan awɔ ne yɛrɛ min bɛ kuma ne fa dɔgɔnin ka taa baara la ka taa Moti ka fɔ a yɛrɛ a ma segin to a sigilen don Moti voilà dɔ bɛ yen an bɛnkɛ dɔ bɛ a bɛ Kayi ka bɛɛ b'a fɔ Kayi ka don parce que olu y'a sɔrɔ yɔrɔ la olu y'a sɔrɔ yen ka muso furu ka so jɔ ka retraite ta ka to Kayi bon alors que Kayi ka tɛ voilà c'est ça donc n tun b'a fɛ k'o de fɔ bon biennale la fana bɛɛ b'i ɲɔgɔn dɔn bon maintenant u y'o bɛɛ bila donc n'i y'a essayé u b'a fɔ semaine de réconciliation parce que olu yɛrɛ b'a dɔn dili t'an cɛ sisan o b'a bolo tin banna sisan donc fo an ka segin ninnu de ma n'an ma segin ninnu ma bɛn mun bɛ ɲini ka ɲɔgɔn dɔn lakana cohésion a bɛ sɔrɔ nin de fɛ n'o tɛ yen tuguni a bɛ gɛlɛya maa caman bolo a kuma bɛ caya minɛ n b'a fɔ i ni ce kan bɛ kɔfɛ merci